Gouvernement a hejidon u bolen ko fe uhudu kulla u yu kunda kana mosquée Kiblateni ko fla misiri ambal maslamo ale fana misiri bay islamia kono kidemba kisi annema baye ka to ka seli ka nyese zizla misiri bama wahayu jiginaka ayaye lama ka nyese alkabama u ya toko da ko fla misiri Masjidu Kiblateni antarani misiri bay fana kono ambal mau hejidon ka don ka sejita ka seli ku hamna yira Allah ambal maslamo kale mambulo ala ka saka jisuma kala ala nan kuni mawlu kala koso magani madne bereka koso ala kaba yere bereka koso wal mando bi samedi dia bayna sa kaziya bala be madine ni yoban na chura mina kan higidonye u kana do dunke alhamdulillah rabbil alamin o kuma ni kanin kasa Dr. Usman Solu Traoré anaka jama anga almami anga sheku munu dame higidonga ambu fonugo wal mando ni baraba mike bi inshallah ambalmau Dr. Usman Solu Traoré ka jekono ale munye jekuluba min siglembe igidon ka sugu deme u ka bato kelila nan kama to ukana sous commission religieuse allait accompagner Bijumadu Abaina le 8 mai 2026 ku kunda kata Chidemba Dayorla kisi annema baye nan kama kafu arabukana ko Rauda ambalmau Rauda ale fandoye majine mesiri kono Chidemba ere dale me yoromina Abokar Sidik and Umar o dale ba kerefe o temenen ko fe aka soba kono aka misiri ba kono abajo yo mina ka kutuba ke ambalma islameu o bede benin kono bi alhamdulillah Jumadu Abaina gouvernement higideu uyuta jamakulu ka donu ya Rauda kono ukata ni yoro baina kata jogo flaseli ku hamina yira masabaina ambalma islameu amtasi gero do la folo minu be lolu bora o so ka aulado nu ya aulado minti yake do de bambolo no sera ba kanga bo mo shikana iklo gela ola kibito ino ambalmau ni yakuba de anfe abi magina koi kadaka utumbala ka Rauda konna gla utun kembe ka datugu o de atu sanu hijidon chama se ka so ninga do kono ninanta koni alhamdulillah rabbil alamin anga hijidon be dona Rauda kono ka tu nyeda ni yo benga ka do donge mali jamanai ka do dongu yere alaka mali sabati alaka mali bamba alaka mali jidi o ma alaka mali jadi alaka bampe alaka mali kisi alaka mali deme alaka mali suma alaka jamana alaka nati jamana ko ya rabbi alislami Abokar Sidik Umar o dale me yoromina alaka mali suma alaka mali jugumalo alaka dese alaka mali ke an sagoi alaka mali do sagoi alaka ke jugu sagoi au-delà de l'aure ambu foni walmando bi mali igidonga dunga Rauda kono katu nyeda kidemba kisi annama baye akani dawo bayin kambal maslameu alaka mali suma alaka sa jugula alaka jugu malo jugu mun kona mun ko alaka be malo alaka mali tanye amedo donke uye bato minke alaka mine uye do min do mali jamanai alaka sabati alaka tanye alaka jidi awni ci awni baraji Ibrahim Jawara kabon Madine wa salamu alaikum awa falai Ibrahim Jawara kwa ma ko enine na an tara ka muso nga sege no ngo muna ko dumuni ko parce ko dumuni meke dumuni kacha akadi nga ma chamambe ulube min fa ore to soro ka du nga tla ka uli ka du o ho ko ndi to soro hiji tala fana do be ta soro sa be regime na do be tu ko du do be tu manga kulu ka fona arab na nyefo angala ja dumuni ko be chugo mina nyina femi mbe na kuma ka chan ko so be hijila o ye dumuni ko yi kadaka ambalmau ma bafla uluka dumuni o ma no gonde mogo te dumuni kele fene do te ko du do te sugo du ambalmau do ka tuluku fana mabu o de ato hiji ko la man wa sika dum awo na sika dum am na mala ko fode na sika dum awo o de ato bi anya leni Madine ka don restaurant kono ka laje dumuni mbe ka fona be ka tubi ka di hijidoma file gouvernemental anga laje na ya so hijidon ube ka sika dum abiteme ne ma bashi ala no kon depende na ba dun no kon ma bashi ala ma bashi fo kon yala c'est bon pour le moment.
Ouais. Bon, pour le mois. Si ça tient le coup. Merci. Délégué général, Dr Abdul Fattah Sissé, Ola, Oluka Barate Fouye, Igideun, Kou Deme, et restaurant Kono, ou Kaseka Dumini Dou, Noala. La sous-commission a para d'amener depuis Bamako, a para la Anignoronche, Tieni Musso, Musso Dronte, Tiao Fanabala, Otmana, Nali, no, Ayanke Paraka. Sous-commission, on est au nombre presque de 30 personnes. Aïe, mon fils a vaillé, Tchèva, Lamso, Bala. Sous-commission, quelle est mes flènes, on devait en Barak, Medine, Maka, Mina, Arafa, Mousdalfa. Ni Dominika Wati Sera, délégué B de Mena Fara Oluka, Chogamina Kou Deme, Higidon, Kadumini Klaka. Il faut qu'on souffle. Alors, vous l'avez donné une monnaie. Alors, comment il a mort? Odia Tobi, Aya Leni, Kado, restaurant Kono, Igidon Kouninga, Dumini Mbechodi, est-ce que Abseka Doua? Ouais, bon, tu m'as donné une loi comme ça. Ça peut passer. Tu m'as donné un ça, ça va. Là, on va se donner Abseka Dou. Comme ça peut passer. Comme ça, La commission également Inch'Allah. Aouni Tchaoun Baraji, Ibrahim Jawara, Kabore Soangono, Jawara Toga Shibi, wassalamu alaikum. Aywa Ibrahim Jawara ma fo ka wale mando fala tlebe yoro ina kosebe ame dugo ga sala ga hiji bela jile ba here ani bade na bato ala ku bela jile mine ni ala sonama sini miye Mali ministry me kuna fondigo kuna ko ka da kuna fondilaw bela jile tloka fɛn o fɛn bɛ kunnafoni di Mali kɔnɔ i kɛra radio ye o i kɛra télé ye o kɛra ye fara faso ta kan bɔlɔlɔ sira fɛ fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ baara kɛ n'i bɛ kunnafoni di de kɛ k'an bɛɛ welelen don sini maison de la presse la fala ye ka kɛ ni waleya in ye sa waleya min y'an ka jamana sɔrɔ ministre nɛgɛ kanɲɛ 9 ale yɛrɛ bɛna na min ye ka ɲɛfɔli kɛ baara kan ka kɛ cogo min na n'an yɛrɛ kan k'an ka kow kɛ cogo min na don nataw kɔnɔna na ka t'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan sini maison de la presse ɲɛma n'o ye Banjugu Dante a ko ko min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 ma tɛmɛ miniti 30 ye ko ka bɛɛ sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na ministre yɛrɛ bɛ se nɛgɛ kanɲɛ 10 babu man ka tɛmɛ sini ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ Mɛnɛkura maison de la presse kɔnɔna na wa o de bɛ dan sigi fana bi wulada in na kibaruyaw la kibaruya min dira ma Fala Keyita ne yɛrɛ fɛ maa maa sɔgɔlen nana k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra